بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تV Cherifla la jaba ambi awfu ka wali mandon ka dil Allah subhanahu wa ta'ala fe Allah ka hina naka kishina ka barka Allah ko jidi ko chayane na ukilingile na bela jilenka ma Adabatoul Coran emission mi nasgira wala sa kaula dunia selu konna na mi Allah ta'ala ka gafe sanman yoromunu kala no yanga seli surawye ka baroka wiye Qur'ane belebele kunkan ala kirabba ko khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu akwa ulama ko herama de maye mami al-Qur'ane kalan ka do wala saka mu ko wera ula dunia ala o hukumu kono bi anga ma Adabatoul Qur'ani to kuna sanfe Qur'ane sura min be ambulo o ye doa kun temene an ye sura min ta amina o de nofe tugu ka o dafa bi no ye suratu mujadala anya takana bla aya wolonvla la ka damine bi aya sheki katabla ayata ani sabala amina o lase awma ni Allah ta'ala e wati fere ambulo okmana fe sura min be ambulo ami je ka kala nyogon fe kala ni manaba أن سرك دولا ولا لكنا أما فو أو بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم ترى إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحييك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم الدرجات والله بما تعملون خبير يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله كبير بما تعملون صدق الله العلي العظيم بدو نيندي سورة مجادلة قرآن سورة بدرو أن شكنا مدنية أجينا لك ربك كان كاتو مدينة سكلا وهي 1792 حرفا ني سورة انتكا لجي أجينا لك ركا مدينة أحرف بلا جلين فرالي نيونغا بحرف بكلي و792 حرفا أنا حرف بكلي أنا حرف كما ولون فلا أنا حرف بيكونونتو أني فلا وده الفابي أكمنا في كلمة و 473 كلمة أمو أكما دين ببين كما دين كما ناني أنا بسبا أنا ولون فلا
aya bela jele isnatani wa 20 aya obibe aya mugan ani flama okuma na fe binya fawe chuko mi amina wili alam tara ni ngata abla ashfaqtum ale aya la inshallah Allah subhanahu wa ta'ala ko alam tara Muhammad e mayeli kawa sigida tamina ma wakili jigi anya abla mana min Allah ta'ala aye islama wala dunya ka fo bu nyoye fon fenke nyoye fon fe mi ka adama de fe naw ma fla do ala ya sabanai naw sabado ala ya nannai wa ko naw nani do ala ya durunai wa naw duru do ala ya woronai me ko ni be fofo ku ejume anga dondoro kuma kuntala surnyala ni misalia de ka dama nyonta an chayara woro yew angera million yo angera jate daye ko ala be wa adoyara yero hala dani kele makika doga foko ala be mana fe ala de dugule abe anga ko bela jelen kalama Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu kana kuma ko alam tara Muhammad ma yelike wa ilal ladzina katamu goma nuhu anin najwa mamunun ladira kabo nyoye ma Muhammad ma aye ema mogo ka kuna foni me mogo munun ladira kabo nyoye mawa urtibi ko kon jigina yahudiyaw ani nanfiki islamen nanfiki munun tumbe ani yahudiyaw ko lude tumbi den ka nyoye o ke okuma na fa islamen nanfiki nunu obi islame o ka kuna foni ani kira ka kuna foni di yahudiya nunu ma okuma na fa ko Allah ta'ala islame o ladi kabo o nyoye o dema okuma na fa qur'ane ko alam tara ema yelika wa ila allazina gatamu ma nuhu ani najwa munun ladila kabo nyoye ma suma yauduna uladilen ko fe ubala kasiki lima kata fe manuhu anhu uballa kabo femi ma uladira kabo femi ma uladira nga ubeko islamen nanfi ubala ko den ka bara inke ala ko wayatana jawna ku ka nyoye utumi nyoye de bil ismi jurmuna ko dama kan wal udwani ani dansako wa ma'siyati rasuli ana la kirabba fongo nyoya li ka la kira soso ay wa yatahaddasuna bainahum bima huwa ismun wa udwanun wa mukhalafatun lirrasulillah utumi nyoye ke feunde ka fe munu jurumuna ko dama do ala ti son ko munuma dansako ko ka mogodo faga chuko nyini wal makata bido ka ku kan na fulon darakula wa ma'siyatu rasul bimana wa mukhalafat li amri rasulillah anika ala kiraka ko fongo nyoya sabula ko nyoya tunteke fo ka fona kera hawla al makri wa kaid bil muslimin kadabali jugu do sigi senga fele jugu do ubse ka dankare islamé wala choko wal maka islamé to kochi ala ko onintikila mo wiye bara jugu ke wa iza jauka umadda nyoya dama makoy nu nanaye muhammadu ma hayyauka ube muhammadu fo bima ni foli chokoye lam yuhayyika bihi Allah ko hali ala yarami fono fo chokoy o koro bina unyongere muhammadu koro muhammadu ambe de fe koy karangere ni ala ni yorola tafsir kala ko yahudiya utungera utumana na ala kira bayoro utuma fo ala kirama samu alaikum wala ka fo salamu alaikum wa fo samu alaikum samu oye mautu de saya kuma nuna na ala kiraka baroda la kutumen nefo samu alaikum okoro sayabi auka bon samu alaikum ani salamu alaikum afla fochugo tumado afoba yare ba do ay mi fo nyonte lamin kala tumado e hakili bise ki soso esga ma salamu nefo esga ma do info e konim sega to siga sigala ni enana fo ko ay samu nefo nako kamo fo bon kuma bi gele ya ebulu okuma na fe utumina nde fo ala kirama ko samu alaikum ko sayabi ka muhammad don nu yeni fo kira muso dobe amba isha ale tume dimi ko sebe parce que ale kuma in koro don kama ale tuma fo bal alaikum sam'u wal la'na ko el danga ani saya obe aw yera ka ale tumu jabite ala kira ko amba isha ma ko mahalan ya aisha mu'minun ba eke munyu inna allaha yakrahu al fuhsha kuma jugu fo mandi alai wa tafahusha wa wali jugu kefene mandi alai slametike kuma kolon folay slametike waliya kolon kebagay ako aba bodoro anga fo wa alaikum don nuko samu alaikum ala kiraba fo wa alaikum don kira ko wa alaikum na ya sallallahu ya salamu ne fo akuma na fe jabi bike kishi be awira kan
na sallallahu ya samu fena ne fo kuma na fe wa alaikum jabi bike kuma na fe ayemi fo onyo na bi aw yera kan kuma na fe ni ala kira kala kala ni no do ye famu ka yira ka fo islami amana ke chugo la bike kuma nyuma fo la de ibike miriya nyuma ne tabaye ka mo segera hal na sallallahu nanima ni na chugo jugu ye famu chugo ala ka dama ko kuma na fe nu nana ala kira fe u be ala kira fo chugo la hali ala yera makira foti yahudiyaw ani munafiqu de kodo wa yaquluna wira butlaku kanto fi anfusihim wira kuna qarabu miri wafu wira kono laula yu'azibuna allah ko afala kontina unyangata bima nakulu ni fe ya ye fem konfo sabla muhammadu ko amina nyangata andu malaka ni be fo balawta la ka jigaun kan fo itala ka jigan kan amiga yere on ke kadabali jugu tiga muhammadu kama ka tiga islamau kama na fena ami foli chugo jugu fena fama ko jugu tala ka on soro ubu miru yera kuna anya ke ni ko jugu tumeke santa soro ko do ya nzoro wa menin ke fo itala ni fena yi soro fo ito fena na de okuma na fa ala kuma hasbuhum jahannam ko muhammad afuye ko ala binu nyangata nde hasbuhum jahannama ko janame bu wasaw janame babo hal ni ala mafara bo sam kabakolo la kana jigolu kaya ku tachi perenga make ku utlo gere ina fo kera manton temena na chogomina hasbuhum jahannama yakfihim azaban an yadkhulu nar jahannama nyangata wasara doro ka fo lahara jodo olu de bina ke janame dum magawiye ka ke asi bagawiye yaslaunaha bimana yadkhulunaha bina du akono fa bi'sal masir janame koni sabati ro juguden dayin bisa jahannama marji'an wa mustaqarran lahum janame cejgu yara segin yoroye laban yoroye sabati yoroye janame dewnye ma ka ko labana janame ma wallahi ka ko damine manye na kedi kono kika ko nyena nga sabati yoro tarake janame wallahi foi manye ka kula Allah ta'ala sallallahu ka mu'minun ladi ka bo anyoye suya uma nyoye munoni jurmuna ko bi akonnana ana ala kira sosoli Allah ta'ala ko ya ayyuhal ladzina amanu aw ma'amunu ko aw liman yaraka dalala na ilaydu dala ma odonto akadina na kauti flafara alaka iza tanajaytum akon naw yenyoyeke fala tatanajaw bil ismi wal udwan aw kana kafoyin ke fieu jurmuna ko kan aw kana yereyon ke fieu ala sosoka aw kana ke dansago kan wa ma'asiyatir rasul ana ala kira baka ko fongo nyongoli kira ko ange femunu ke akana son fiu aka ere on de ketake ka wo do sa chugo nyini walma ko do bali chugo nyini walma ka mo bali chugo nyini ka bo odoma watana jaw nga ay nyoyi bil birri ni here barawiye bima fihi khairu wa ta'a wa ihsan nyuma ya baraw ka nyogon shuka ke alabato ka nyogon shuka ke alalabato ka ay nyoye bil birri ni ala bato dugaya ko ye wattaqwa ani Allah ta'ala nyasra nyako wattaqullah akasra lanye allazi ilayhi tusharun abela jelemi na gwengen kata di alamima abela jelemi segi kana jo alami nyedda ko alami nyakoro aw seunka faru langulo innama najwa min ash-shaytan akoy ka do nga fo nyoye kunguruni munun flena bala ka ke ala sosoka ni jurmuna waleuka shitana ka bara de do shitana de ya masira unya koro ka ukaka na fora ko aw masaka ta nyogon ye foila fo ka fo slameu ye wuli ka jo min ke wala sa mo jogo bi se ka nya chugo mina ka ba ko dando anga ni jian laban tlena mo do ka nyogon ye tike foika fo dame mi slameu wala ka wuli ka jo ke dame mi nga se ka sabati jogo mi nga se ka nye olu fena nga nyogon ye de jogo bi se ka tuli chugo mi dame bi se ka lago shi chugo mi horanya bi se ka lago shi chugo mi ma yab se ka bin chugo mi do ka nyogon ye tike foi kan ko wa do ka warti do foi la ni na nyogona ko en ya la janga ni bitlena an karamo ala kana de me sayyid sharif usman madan haidara ale de nana ko aito ange chasirke ange wulika joke ka laydu di alama ina fo al mo to me laydu ta ala kira bolo chugo mi ka bayake ka keslame ka anjugo dla boli songa dabla shweni ke dabla jenea ke dabla ma fa ke dabla namara ke dabla kira manambla wala nyuma minanga ke
mais dɔw bɛ olu ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ bɛnnen tɛ foyi ma ka mɔgɔw su ka bila o baya in bɛ se ka kɛlɛ cogo min jamana kɔnɔ a kɛbagaw bɛ se ka lagosi cogo min mankutu tiɲɛ bɛ se ka s'u ma cogo min dɔw ka ɲɔgɔn ye tɛ la ka fɔ ka bɔ foyi la nin n'a ɲɔgɔnna kɔ wa dɔw fana ka nafolo tɛ financer foyi la fo ɲɔgɔn ye kɛlaw n'a ɲɔgɔnnaw financeli ka miliyɔnw miliyariw cɛ ka d'u ma i k'a dɔn k'a fɔ diinɛ maaya jogo ɲumanya o bɛ se ka buruja cogo min na o kumana fɛ an ladira ka bɔ nin n'a ɲɔgɔn ye ɲɔgɔnnaw de ma maa o maa ko i dalen don ala la e man kan fiyewu ka fara mɔgɔ dɔ kan ka kɛ sababu ye ka silamɛya alakiraba nana ni fɛn min ye k'aw b'o dɔ buruja cogo ɲini n'aw ka hakili jagabɔ ye walima n'aw ka faamu ye walima k'a fɔ k'i ka nafolo bɛ ta ka don o la n'i y'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i y'i yɛrɛkun di halaki ma i ka nafolo di halaki ma Allahu ta'ala ko ten ko aw ka ɲɔgɔn ye ninnu i k'a dɔn k'a fɔ innama najwa mina shaitan ko sitana de b'a la k'a masira aw ɲɛkɔrɔ k'aw kɛ nin baara ninnu kɛ liyahzuna allazina amanu walasa aw kɛ se ka muminunw la huzunu sabula muminunw mana o kibaruya mɛn k'a fɔ aw bɛ wulikajɔ la k'aw bɛ danbe kɛlɛ aw bɛ jogo kɛlɛ aw bɛ maaya kɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ muminunw bɛ jɔrɔ u bɛ siran u b'a fɔ o kumana fɛ an bɛna kisi ka bɔ nin ko tɔɔrɔ ma cogo min ala ko muminunw k'u hakili sigi walaysa bidarihim shay'an illa biiznillah ko u tɛ se k'aw muminunw tɔɔrɔ ni foyi ye fo n'a kɛra Allahu ta'ala yɛrɛ ka diɲɛ ye u tɛ se ka tɔɔrɔ s'aw ma dɛ aw minnu bɛ wulikajɔ la aw minnu bɛ cɛsiri la ko fo ala ka tiɲɛ kɛ sabati fo maaya kɛ sabati fo danbe kɛ sabati fo jogo ɲumanya kɛ sabati ko maa juguw bɛ ɲɔgɔn ye minnu kɛ walasa k'aw fara walasa k'aw kari walasa ka se k'aw la ko aw kana siran walaysa bidarihim shay'an illa biiznillah u tɛ se ka tɔɔrɔ foyi s'aw ma fo ni ala yɛrɛ jɛnna ni min ye u tɛ se o kumana fɛ faamu cogo ɲuman ala k'a d'a ma wa alallah ko nka ala subhanahu wa ta'ala kɔni kan falyatawakkalul mu'minun mumini bɛɛ k'i sɛmɛ ala de la i ka baara kɛ i k'i sɛmɛ ala subhanahu wa ta'ala la ni o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ ala ta'ala ka dɛmɛ bɛ na ni aya belebele sababu nuzulu min bɛ a la n'o de ye an bɛna se aya min ma sisan mukatilu ye ala kali k'a fɔ alakira ba kisi ani nɛɛma bɛ a ye ko don alakira ka sigida la mɔgɔw ni kira tun sigira jama tun bɛ kɛ k'a kori o kumana fɛ don dɔ alakira sigilen cɛ dɔw nana olu ma sigiyɔrɔ sɔrɔ olu tun ye mɔgɔw ye minnu ye baduru seereya alakira ba nɔfɛ o kɔrɔ silamɛya kɛlɛ fɔlɔ min kɛra olu tun bɛ o kɛnɛ kan u ma sigiyɔrɔ sɔrɔ alakira ye mɔgɔ jɔlen ninnu hakɛ lajɛ komi sigiyɔrɔ ma di u ma u ma sigiyɔrɔ sɔrɔ alakira ko dɔ ma karisa ye kɛ wuli karisa ye kɛ wuli mɔgɔ jɔlen hakɛ alakira y'o mɔgɔ hakɛ lawuli ka nin cɛba ninnu lasigi baduru kɛra minnu ɲɛna ɔ kɛlen nafigiw ani yahudiya dɔw ko nin ye mun diinɛ ye ko minnu nana joona walasa u ka se ka gɛrɛ i la minnu nana joona walasa u ka se k'i ye ka fɛrɛ i ma ninnu nana nakɔsan na i bɛ na joonaw lawuli ka nakɔsanw lasigi olu nɔ na nin tɛ ka dɔ yɛrɛ fisaya dɔ ye ka dɔ bonya dɔ ye wa o kumana fɛ o kuma de fɔlen o kuma ye alakira tɔɔrɔ o la Allah subhanahu wa ta'ala ye nin aya in de jigin o la an bɛna aya belebele min kalan n'o de ya ayyuhal lazina amanu iza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum o kumana fɛ yani an ka don an ka tafsir laban ninnu kɔnɔ n'an bɔra o aya fɛnɛ na aya min fɛnɛ bɛ tugu a la o fɛnɛ Ibn Abbas ye ala kali k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw de tun bɛ yen fɛnɛ olu tun bɛ alakira deli kojugu tun bɛ alakira deli u na o na kira fɛ Mamadu na kɛ ɲɔgɔn ye n'u mana fɔ n ka nasɔngɔ banna Mamadu muso man kɛnɛ n den man kɛnɛ c'est-à-dire que u bɛna kira deli de k'a deli ka fɛn min a la tuma dɔ hali fɛn yɛrɛ tɛ sɔrɔ kira yɛrɛ bolo tuguni o kumana fɛ ko Allahu ta'ala ye ni aya belebele in de jigo la n'o de ya ayyuhal lazina amanu iza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqatan mana fɛ an bɛna don o aya belebele damadɔ de kɔnɔna na sisan nin ye o sababu nuzulu de ye Allah subhanahu wa ta'ala ko cogo di ya ayyuhal lazina amanu hey aw mɔgɔ minnu k'aw liminɛra ka da Allah subhanahu wa ta'ala la n'aw ye layidu di ala ma k'aw tɛ dɔwɛrɛ batu ka fara kan iza qila lakum n'a fɔra aw ye tafassahu ko a y'aw teru walima tafassahu a ye fɛrɛli kɛ c'est-à-dire que a ye place fɛrɛ fafsahu n'o kɛra k'a y'aw teru a ye fɛrɛli kɛ
yafsahillahu lakum no kera ko ala bina yirwali ka wi ala bina terunin ke aw yera fene koro na fora ki mado yenfe ayo mado nyogona misir kono ina fa ba do chuko mi juma do yan fe ba e mo do bi munu mo ni nyogon cha o mado no kera iba o do wele o kana do wola o de tafassahu na fora wi kayo tiru na fora wi kayo yoro fere fil majalis sigiyoro la fafsahu ko ayo tiru aka yoro fere naw dunya teru ka yoro fere yafsahillahu lakum ko wallahi ala yarana teru ninke awiye ka ferali ka awiye aw garsigala ka ferali ka awiye limaniala ka ferali ka awiye aw ka maya kononana okmana fe tafsir chama be ni aya ina anya di maddi chuko minani edro ninke ibo wa iza kila unshuzu ko wana forawe kaye wuli afora sisa misalela ko bara dobe ay wuli akata ni bara inke fan shuzu ko ay wuli aka korota kabo duguma akata obaraina bimana wa idha qila lakum ayuha almu'minun in hadu min almajlis wa qumu hey kum mo na faraw makay wuli wa idha qila lakum unshuzu bimana in hadu na faraw makay wuli ko ay wuli parce que teruni be kuma do wuli li yere be absaka fe karsa yere de ka wuli ka boya ikata fosgiro wala la obe nga iterun o yere fenen be o kuma na fa kera fen afora kiki iterun na fora fenen kike wuli wa iza kila lakum fanshuzu na fora kike wuli yere de ko wuli ka wuli ka tabara do ma wal ma ka wuli ka wi sigiro yere de la ka ta sigiro wala la ko na fori ma ko ni ke wuli ko wuli na wulila ikado nga fo wode Allah subhanahu wa ta'ala kan la batuli yarfa illahu alladhina amanu minkum na ya sallallahu ko bunyanyini no ala ko aya siga buwa ko na yarfa illahu alladhina amanu minkum mamunu liman yara aw la yara na tamaken dala foy ulu korota bagay ala de bolu korota bunya be ala de tay korota ko ya ala de tay igerali kirala uti korota imagine kirala yara uti dogoya ni korota de kodo yarfa illahu alladhina amanu minkum mo mana ke limaniya joy aw la yara na tamake ni dala foy ko Allah ta'ala bolu korota walladhina utul ilma darajatin ani doni valeur ma yara dira mo munuma Allah subhanahu wa ta'ala debe nun korota munun kera ala dombawiye ka ke famuntiwiye ka ke dinai chachowiye ko ala de bolu korota wallahu kanga do ala bima ta'malun abi fen bara kabir ala ye dugule aba bela jelen kalama bimana kabir biman yastahiqul fadla ala de dugule aba kalama mami ni fusamanci yakka aula wasawaba mami ni baraji kaka aula mimman la yastahiquhu kabum mola mogomina manga ngera lakira la oti ma se alama id konota ani ka bara o de bi se alama o nyira yoro ma jiana alala e kira la sigiro la oti mo yoro ma jiya ala kira la oti mo yoro ma jiya alala ikonota ani ka bara o de bi yoro ma jiya kira la o de bi yoro ma jiya daba mala fam ci ko mala ka dama ya ayyuhal ladzina amanu aw mu'minu ko liman yaraka da alala iza najaytumur rasula ni aw ni kira nyoye nyeni sababu nuzulu de fiye siza no de munu tume kira deli ko jugu c'est ala kira Muhammad très généralement ale ni anga moru chaman tikile sanga moru chama ibta sokon nan do de be okuma na fe abi dondo ye anu bita nyoye wolay ala kira ka majlisu tumbe ni abina sigi jama de bina okuma na fe ni mimba fe ka tafo obi gerala oba tafo na do fene me oluba fo Muhammad aketo ange nyoye de obi fere ni kira e kere dan do fe ku ka chifo obi fere ni kira e ku ka chinu fo bon o ferali nkonna na chamanta tu e delidi Muhammadu ne kan naso bana Muhammadu ne muso mangena Muhammadu ni mena era la eti ni ndina mawa itene de men nchukolawa do fene ta tu e nyin ngali chamai oleke o kana fo Muhammad chena ni sel chena ta bidlan chukodi ibaye nun na no nyin ngali ga butu sigo butla ga wuli kana ne Muhammadu ni na folo sera jaga bo manasira mishibi duruma o jaga e jume abti siga butla ga wuli kana tukuno mo ko kelen nago Muhammadu ni mishi na dun sera bigo non tawma do fena mi chukodi oleka ka beke nyonga fe atoke ubikira segen bo kira bitle de bo bolo ta va et vient là Allah Ta'ala de ya ye kira segen no chukola tumana mina Allah nana jo kira defense koro aba fe ka fia boda ni lafia boda do di aka chidema Allah ko hey amunu limanara kada alala iza najaytumur rasula naw ko kawni kira ke baro kawni kira ke nyoye gindo la nyoye la faqaddimu ay boka dike bayna yadayna jawakum sadaqatan
di fena ay feni mboka di o Qur'ani kira ti ɲɔgɔn ye fute bile naw nana ay fen mboka di ani Muhammadu ke sɔrɔ ka fɛrɛ zalika khayrun lakum o de hɛrɛ ka bon aw ma wa atharu wa o de ka sanu o bɛ se ka o ko k'aw bɔ aw jurumu na sabula a bɛ ka na kira tɔɔrɔli min kɛ ka kira deguni min kɛ jurumuba de don o kumana fɛ zalika khayrun lakum o de hɛrɛ ka bon aw kan baraji la wa atharu wa o de bɛ se k'aw saniya fɛnɛ ka bɔ kira tɔɲɔ ni kira tɔɔrɔ jurumu na fa in lam tajidu o kumana fɛ nin kuma fɔlen mɔgɔ dɔw tora hali n'a y'a sɔrɔla sɛbɛ ko b'olu kɔnɔ ka na kira ɲininka olu dɔw y'u ta bɔ a ma parce que fɛn t'u kun kama ala nana olu jaabi a ko fa in lam tajidu a ko nka n'aw ma fɛn sɔrɔ a bɛna fɛn min di kira ma aw kana yɛrɛyɔn to yen dɛ ni yɛrɛ y'a dɔn ko nafa b'a la na fa inna allaha i k'a dɔn alahu ta'ala ghafuru ala yafalen don o tigilamɔgɔ ma rahim wa alahu ta'ala ye hinɛbaga ye o tigilamɔgɔ fɛnɛ na mɛ jugu dɔw b'a lajɛ silamɛya jugu k'u bɛ na aya ta k'a kɛ ko wa ko Muhamadu yɛrɛ lajɛ ko e min ko ye kira ye k'e yɛrɛ tɛ se ko ka fɛrɛ ni mɔgɔw ye k'u ka diinɛ ɲɛfɔ u ye ko fo fɛnkɛ den ma la o ye hakili dɔgɔya ani lagosi kumakan de ɲɔn tɛ alakiraba tun bɛ bɛɛ de ka bila la cɛ ni muso denmisɛn ani maaba fɛn o fɛn tun mana na k'u bɛ fɛrɛ ni alakira a tun bɛ wuli a bɛ fɛrɛ n'a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen nka i k'a dɔn k'a fɔ hakili dɔgɔmaninw bɛ jama la ni nin ɲɔgɔnna kɛra sisan mɔgɔ min a bɛ na a b'a fɔ alakira an kɛ ɲɔgɔn ye kira mana na n'u tilal'o la a sigira a bɛ tila k'a fɔ an kɛ ɲɔgɔn ye n'i k'o ma ko fɛn bɔ k'a di a ka sɔrɔ ka ɲɔgɔn ye a tigilamɔgɔ yɛrɛ bɛ n'a lajɛ sisan o kumana fɛ ni kira tun kan ka ɲɔgɔn ye min kɛ fo siɲɛ 5 tile kɔnɔ a b'a lajɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sabula ni dɔ wɛrɛ m'a bila k'o kɛ fɛn bɔ k'a di o bɛ n'a to a bɛ n'a kɛ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye minnu yɛrɛw fana bɛ yen n'olu ta ye delilibaden kuma bɛɛ u bɛ na Muhamadu n ka nasɔngɔ banna Muhamadu n muso man kɛnɛ n den man kɛnɛ u nege bɔlen don kira da la n'a fɔra k'e yɛrɛ kɛ fɛn bɔ k'a di k'i ni Muhamadu kɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn o bɛ se ka kɛ sababu ye o dɔw fana b'u yɛrɛ minɛ ka bɔ kira tɔɔrɔli ma nin dɔrɔn de kama Allah subhanahu wa ta'ala ye nin kuma in fɔ walasa k'a ka kira dusukun lafiya a tilala k'a da kan ko fa in lam tajidu ko n'aw min m'a sɔrɔ fa inna allaha ghafurur rahim ko ala ye yafa masa ala ye hinɛ masa ye o kumana fɛ o kira tɛ se ka tɔgɔma tuguni ni fɛn ɲini ye ci lase kɔsɔn o kɔni ye nkalonкuru de ye silamɛya jugu bɛ min ta ka silamɛya sɛgɛrɛ walima mɔgɔ min yɛrɛ tun tɛ kira ka lahalaya yɛrɛ dɔn fiyewu o bɛ se k'a fɔ kira dɔnbaliya kama ɲɔn tɛ n'i ye kira ka histoire kalan k'a dɔn a ti kun i la i kɛ nin kuma ɲɔgɔnna fɔ ni ladiriya miskala zarati bɛ i ni kun na o kumana fɛ nin kɛlen ashfaqtum kuranɛ ko o kumana fɛ aw siranna wa fandanya kana aw sɔrɔ parce que nin kɛlen caman kira lafiyara quoi ka bɔ caman ka manamana ɲɔgɔn ye langolow ma kira lafiyara ala ko ashfaqtum o kumana fɛ aw siranna fandanya ɲɛ wa k'a fɔ tuma bɛɛ ne ni Muhamadu kɛ ɲɔgɔn ye o bɛna dɔ bɔ n ka nafolo la ashfaqtum aw siranna an tuqaddimu bayna yaday najwaakum k'a fɔ aw bɛna bɔ ka di kɛ aw ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kira fɛ sarakati fitinini min na aw siranna k'a fɔ k'o bɛna kɛ fantanya ye aw ma wa kuranɛ ko fa islam tafalu ko n'aw ma se k'a kɛ wa taaba allahu alaykum i k'a dɔn k'a fɔ ni ala tubira aw kan bi ka yafa aw ma o kɔrɔ o sarakati n y'a bin komi aw yɛrɛ kɛra hakilitigi ye sa aw ye ko faamu o kuma n y'a bin ka bɔ yen pewu tafsirikɛla dɔw ko ni aya in nana ani ala kɛli k'a wuli ka bɔ yen k'a ma tɛmɛ tile 1 ɲɔgɔnna kan fiyewu ko mɔgɔ min ko ale yɛrɛ ni kira ka ɲɔgɔn ye la ale dɔrɔn de kɛra mɔgɔ ye min ye ni kuranɛ aya in waleya k'a fɔ Muhamadu nange ɲɔgɔn ye ni kuranɛ aya in jiginnen n'ale sɔnna ka kira wele ko nange ɲɔgɔn ye ani kira kɛtɔ ka ɲɔgɔn ye ka fɛn bɔ ka d'a ma Seydina Ali ko y'ale dɔrɔn de ɲɔn tɛ nin aya in jiginni a n'a jɔsili cɛ sahaba si mana yan'a jɔsili cɛ ko Muhamadu nange ɲɔgɔn ye k'o ye fɛn bɔ ka di alakira ba ma Seydina Ali ko ale kelen dɔrɔn de ye ko alakira ma nange ɲɔgɔn ye a aya in jiginnen yani a kɛ wuli ka bɔ yen ka fɛn di kira ma ani alakira ba kɛ ɲɔgɔn ye ko ale ye min di kira ma k'o kɛra dinaru de ye ale ye dinaru kelen de tun b'ale bolo k'ale y'o di alakira ba ma kisi ani nɛɛma bɛ a ye olu tun bɛ alakira valeur dɔn olu tun bɛ alakira bonya dɔn olu de kan ka lajɛ fɛnɛ Seydina Ali alakira bonya cogo la ani alakira ladegi cogo la sabula olu ye alakira ba somɔgɔw ye
ko ala ko naw masaka ni fen soro saka de ala kirama fa akimu salata kuma ayaw jija sade ay selijo akaw janto sella wa atu zakata jaga farda yale ako boko di wa ati Allah ake koto ala taala ka ala labatu wa rasulahu ka ala kirabba labatu fam chuko nyuma ala ko di nene aw krengle na bela jelema nere tume ambolo bi sigidaina ka lase awma ambe aw fo ka wali mando aka nyama dalla suratu mujadala ami joni joyoro inani ala sigida wara girana amina adamina ayatan nan na katabla suran labana insha Allah ala ko wati girana folila kuma ba amodi an karamugo ma fa'alul khairat alil makam as-sayyid sharif usman madan haidara aka chasira na ka wulka jola ala kana deme ya chasira ka bidina inde mala kana deme ya chasira ka ba korota ala ke anni akorota mauludu belebele min kun dalendo anka amma de Allah subhanahu wa ta'ala fa nyinan sam ba flantan kono to mauludu dew ala ko do herala ka baraka herala ka jama waru herala ka sanchaman ta yira anna na la kiraba horoma e bidon horoma aka ambe jian wati wera wa shukran lakum fi amanillah. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى